Mali lajɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Bi ye araba ye janvier kalo ale tile 25 san 2023 ni Bi Mali ka donkibaru lase waati ye aw ya bisimila Bi Mali ka donkibaru kɛnɛ kan min bɛna walawala aw ye Bakari Kulubali fɛ. Kɔnɔfɔni ko nasaratigɛ la, an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali premier ministre n'o ye Sukɛli Kokala Mayiga ye kunun tarata janvier kalo tile 24 2023 i ka dɔn a ye jɛkulu dɔ bisimila. O ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye, i ka dɔn k'a fɔ n'u k'a ma dakuruɲɛ kelen ko ASCOMA. A ɲɛmaa tun ye maa min bolo o ye ASCOMA yɛrɛ dankan o ye a ɲɛmaa dankan ye n'o ye Abdul Wahab Jakite ye. Awa ka kɛɲɛ ni ayiwa ASCOMA ale yɛrɛ sigikun ani a kunbilennaw ye, i ka dɔn k'a fɔ u ye a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Nations Unies na o ye bɛnkan min ta san 1985 ani a ye sariya min da san 2015 i ka dɔn k'a fɔ awa min bɛ kɛ hadamadenw ka hakɛ o kɔlɔsili la. O la ASCOMA ale bɛ wulikajɔ de la walasa hadamadenw olu ka hakɛw bɛ se ka sabati cogo min na, ka kɛɲɛ ni o hakilina ye. I ka dɔn min bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'o ye Hôpital du Point G ye ani Gabriel Touré. Ayiwa banabaatɔw ka hakɛw bɛ se ka d'u ma cogo min na o b'o hakilina kɔnɔna na. Min bɛ tali kɛ gouvernement ɲɛmaa la n'o ye Sukɛli Kokala Mayiga ye, a ye a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ASCOMA a bɛ jɔyɔrɔ min na, a bɛ wulikajɔ min kɔni na ani mara ɲɛmaaw, i ka dɔn k'a fɔ ko ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ. Ɲango ayiwa u filɛ ka hakɛ minnu ɲini nin ye ka ɲɛsin ayiwa banabaatɔw ma. Sukɛli Kokala Mayiga a ye a jira k'a fɔ ko a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka hakilina dɔ di minisiriso min bɛ yen nɔ ni o ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma walasa a ka wulikajɔw kɛ. I ka dɔn k'a fɔ baaraw bɛ ka combo canba cogo min na an ka kɛnɛyaso dɔw la o bɛ se ka dabila cogo min na, ka d'a kan o de bɛna kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ degun ye ka ta ka ɲɛsin sigida maaw ma. N'an bɔra yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ sɔrɔdasi 49 min n'o ye Kɔdiwarikaw ye minnu tun minɛlen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u ye kalo wɔɔrɔ bɔɲɔgɔnko kɛ. I k'a dɔn k'a fɔ ani casque bleu maa caman ayiwa min bɛ tali kɛ Kɔdiwari yɛrɛ mara ɲɛmaaw la u kɔni ye ayiwa bonyamasegin ta ka ɲɛsin u ma ni ka ayiwa u décorer o ye ka u ka baara yɛrɛ ja don la. O baaraw kɛra Kɔdiwari jamana kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ don an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ko kura. An b'a jira aw la k'a fɔ taamakɛla maa 149 malidenw na olu donna tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 24 2023 u donna faso kɔnɔna na ya u bɔra Niger jamana kɔnɔ. Awa nin ye awa pankuru fɔlɔ ye. Ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ayiwa wuliko 5 de kan ka kɛ ka na ni maa ninnu ye. Maa ninnu kuru bɛɛ bɛ t'i jɔ maa 750 la n'o ye Mali taamadenw ye minnu kan ka don jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan. O tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa kiiribulon min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o bɛ wele ko Cour d'assises Bamakɔ ale kɔni ye ɲangili ta ka ɲɛsin ayiwa bingali min kɛra ka ɲɛsin ayiwa casque bleu 5 ma. Ayiwa Bamakɔ janvier kalo tile 25 2023 i ka dɔn n'o ye bi yɛrɛ ye. Ayiwa nin kiiri in kɔni kɛra ka ta ka ɲɛsin ma casque bleu 5 min ayiwa ni olu kɔni ye ɲangata sɔrɔ Sibi sira kan février kalo tile 22 2019 min kɛra sababu ye ayiwa i ka dɔn maa 7 olu bunana u ni la a ko la. Cour d'assises Bamakɔ u kɔni ye u sigi a ko kunna ka da kan ko minnu ye awa ɲangata ta ka ɲɛsin ma u kɔni y'a jate k'a fɔ i n'a fɔ u bɛ ayiwa kanɔgɔlɛya wale tigilamaw ka baaraw la n'o ye terrorisme ye. O la Cour d'assises a ye jalaki ta ka ɲɛsin a ɲɛmaa ma ani k'a jira k'a fɔ olu de ye kojugukɛ jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan minnu bɛ maafaw kɛ ani minnu bɛ bingaliw kɛ ayiwa min tɛ sariya kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ ka maramafɛn y'i bolo min tɛ sariya kɔnɔ i ka dɔn u kɔni y'u hakilina di a ko kan. U y'a jira k'a fɔ ni maa ninnu yɛrɛ e ko u ni fali man kan de, nka o n'a ta bɛɛ ko kabi san 1980 i ka dɔn ka kɛɲɛ ni hakilina dɔ taara awa fali ko ye ka ta o don la fɔ bi o waleyaw ma se ka bange. A yirala k'a fɔ nin ye a siɲɛ 2nan ye bingali bɛ ta ka ɲɛsin MINUSMA ale ka baarakɛlaw ma jamana yɛrɛ cɛmancɛ la. K'u jala kiiribulon ye a kuma fɔ k'a fɔ ayiwa k'olu kɔni ma jɛn ni a ko ye. Mars kalo tile 24 2021 o Cour d'assises kelen i ka dɔn a ye jalaki ta ka ɲɛsin dɔw ka kiiri kɛra Bamakɔ yan nɔ minnu yirala k'a fɔ maa 9 ni maa 8 b'a la. I ka dɔn olu ni kaso ka kan ka d'a kan k'u fana ye walejugu dɔ kɛ ni ka ɲɛsin casque bleu ma awa san 2015 o mai kalo kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔna na yan. U filɛ k'u datu ayiwa u ka kibaruya wɛrɛ la min ni o kiiri kɛra septembre kalo tile 21 2020 i ka dɔn maa minnu ye o walew kɛ o ma ko fɔlen ninnu fana u y'a jira k'a fɔ olu ye kanɔgɔlɛya wale fana o baaraw kɔni kɛ nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni yirala ka d'a kan olu tun bɛ
jamana yɛrɛ kɔnɔyan b'a fɛ ne ka ayiwa mugujugu don dugu la o kɛra sababu ye MINUSMA awa cadikaw minnu bɛ MINUSMA tɔgɔla baara la i k'a dɔn a kɛra sababu ye ka ɲangata ta ka ɲɛsin olu ma a yɛrɛ la k'a fɔ o hokumu kɔnɔna na ayiwa u kɔni kirila janvier kalo tile 24 2022 MINUSMA olu kɔni ye ayiwa senkɔrɔmatindi kɛ kosɛbɛ ayiwa brigade de la gendarmerie filɛ Sibi u y'u dɛmɛ kosɛbɛ a baara kɔnɔna na o la min bɛ tali kɛ a ko kɔnɔna ayiwa i k'a dɔn ko a dossier a sɛbɛn minnu kofɔlen minnu filɛ nin ye i k'a dɔn ko jateminɛw kɛra u la kosɛbɛ ka yira k'a fɔ ninnu ye kanugɛlɛya walew ye an ka jamana kɔnɔna na. N'an bɔra yen an bɛ segin ka na an yɛrɛ fɛ Kati yan nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa bingali taara ka ɲɛsin npogotiginin min ma n'o ye Ala ma hinɛna Korotumu Tarawele Farada Mamayira min yɛrɛ ka jɛnajaw kɛra kari tɛmɛnen janvier kalo tile 22 san 2023 bɛɛ b'a kalama k'a fɔ a ko kɔni bɛ maliden bɛɛ lajɛlen da an b'a da aw tulo kan k'a fɔ ayiwa bi araba janvier kalo tile 25 san 2023 a ka kiriw n'o ye a ka jugement ye olu daminɛna bi ayiwa Kati tribunal yɛrɛ la min bɛ tali kɛ a ba n'o ye Fatumata Tarawele ka fara fa kan Sidi i k'a dɔn k'a fɔ olu tun bɛ yen ni ka fara tɛnɛmuso kan ani ayiwa siga kelen maa minnu tɛgɛ dara maa 2 min kan n'o ye walejugu in kɛ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan baaraw daminɛna u fɛ n'o ye kiri ye ayiwa bi arabadon Kati tribunal la min filɛ nin ye préfecture kɛrɛfɛ. N'an bɔra yen an b'a da aw tulo kan k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ dɔrɔgu cɛjugu la u bɛ min wele ko cocaïne o kilogramme 805 ayiwa tɛgɛ dara o kan nin kilogramme 805 n'o ye cocaïne ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ kunnafoni sɛbɛn min bɛ ni a bɛ wele ko libération olu y'a jira k'a fɔ nin wale in kɛra kari tɛmɛnen a minɛna ayiwa jikan kuru dɔ kɔnɔna na i k'a dɔn Gambi min bɔra Gambi fa fɛ ayiwa baara in kɛra yɔrɔ min na ani Senegal faaba yɛrɛ cɛ u bɛ taa kilomètre 375 la u ye a jira k'a fɔ kabi kunnafoni in kɔni dira i k'a dɔn u tun y'a kɛ dogodogoni nogo ye walasa ka fɛɛrɛw ni dabalaw tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa cakɛda min bɛ yen min ka baara ɲɛsinnen don ayiwa nin kɔnli ma n'o ye office central de répression du trafic illicite de stupéfiants n'u k'a ma dakuruya kelen ko OCRTIS i k'a dɔn olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ fɔlɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ayiwa a ko kɔni bannen min bɛ tali kɛ maa dɔw la tɛgɛ dara olu kan ayiwa lakana tigilamɔgɔw fɛ n'o ye polisiw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ kunnafoni y'a jira k'a fɔ maa minnu kɔni tɛgɛ dara olu kan nin wale in na o ye awa Itali ka den dɔw b'a la ani Gambi ka den dɔw fo ka taa se Nigeria ka den dɔw ma ɔ kunnafoni sɛbɛn ale ko k'a fɔ ayiwa a yira la k'a fɔ nin dɔrɔgu kofɔlen ko a kɔni bɔsiriw la awa i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa faamaw fɛ Senegal jamana kɔnɔ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ a bɛ ayiwa 265 bɔ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ min ni ayiwa ŋunuŋunu kuma bɛ o nɔfɛ Senegal jamana kɔnɔ ni ma kofɔlen n'o ye Bara Ndiaye ye ale tun ye a jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ Wave ko kɔnɔna na ayiwa ale tun bɛ kabi san 2018 a tun bɛ ayiwa cakɛda min na a jɔyɔrɔ tun bɛ yen nɔ n'o ye awa manager ye i k'a dɔn ale tun yamaruyalen don walasa coffre fort i k'a dɔn nafolo ka taa ko kɔnɔna na ɔ nafolo kasabi minnu farala ɲɔgɔn kan i n'a fɔ nin réseau opérateur ni a bɛ wariw kɔni yɛlɛma yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn ayiwa a bɛ baara kɛ ni chèque de ye fo ka na se million 20 bɔɲɔnko la CFA wari la i k'a dɔn k'a fɔ entreprise yɛrɛ o ka magoɲɛw kɔnɔna na nka ale y'i to o ko kɔnɔna na ka million 265 i k'a dɔn CFA wari la ni k'o sonya i n'a fɔ kunnafoni sɛbɛn bɛ n'a bɛ wele ko observateur ale ye kibaruya in kɔni di k'a yira k'a fɔ Bara Ndiaye ayiwa ko a kɔni yera a ye wale minnu kɔni kɛ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛdɔnna sɛgɛsɛgɛli senfɛ ayiwa cakɛda in yɛrɛ ale kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ a ye nin nafolo kofɔlen kɔni bɔ a ka lamɛnniw na kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ ko nin jaciw bɛɛ lajɛlen kɔni dɔnna ka d'a kan chèque 4 wa min bɛ bɛn million 20 bɔɲɔnko ma CFA wari la ayiwa k'o bɛɛ lajɛlen kɔni octobre kalo la novembre kalo la san 2022 o kɛra fɛn ɲɛma tununi ye an b'an sigi ka a tɔ jateminɛ. Ayiwa aw minnu bɛ ka bi Mali lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an sera ka minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan bi araba janvier kalo tile 25 2023 o de ye nin ye k'a fɔ aw ɲɛna n'aw ye jaa ninnu sɔrɔ aw ka k'u fɛ ni k'u yɛrɛ kɛ an mago bɛ aw ka ladilikanw na aw ni ce aw ka ɲɛmada la aw bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw k'an bɛ waati wɛrɛ.